Joliba Jabarani filɛbaaw Mali kɔnɔ ani ma an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan min bɛ sigi aw ye an bɛ se k'a fɔ mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛmɛne fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ye maa bisimila an ka kɛnɛ ye politikima ye sabula a bɛ jɛkulu min kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma parti alliance démocratique pour le rassemblement o kɔrɔ ye ko parti min don parti min bɛ bolo ni ɲɔgɔnmaya kɛ ka faraɲɔgɔn kɛ walasa ka se ka démocratie ani farankɛɲɔgɔnya ani jamanadenw k'o koloso ɲɔgɔn na donc an bɛna ale de bisimila fana ye ne balimakɛ ye sabula ne ye Tɛmɛne ne ye dɔgɔnɔ ye donc nin fana ye dɔgɔnɔ ye docteur Laya Amadu Gindo donc ani ale de bɛna jɛ bi ka nin masala in boli yan'o cɛ an bɛ folikan lase filɛbaaw ani lamɛnbaaw ma minnu bɛ k'a lajɛ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ ani minnu fana bɛ k'an lamɛn nin waati in na fiɲɛsuru sira fɛ min ye Mɔptikaw fɛ yen Sikasokaw fɛ yen Gawokaw fɛ yen Segukaw fɛ yen fo ka taa Tɔnbɔkutukaw fɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ ye surtout minnu bɛ Mali kɔkan an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye nin waati in na docteur Ɲankuma. Merci. Dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo walasa ka se filɛbaaw ani lamɛnbaaw ma nin waati in na. Merci Tɛmɛne kuma ɲɛbila min bɛ wolo o de ye k'i fo ka Joliba baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin waati la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i ce u ka kulomajɔ la. Ok o siratigɛ kɔnɔ an ka don n bɛ n terikɛ fɔ min ye Zo Kulubali ye ale bɛ Baginda mairie la nin waati in na i b'a sɔrɔ a sogolen b'a k'a lajɛ an ka foli b'a ye yanni ka don baara yɛrɛ fana kɔnɔ an bɛ foli kɛ sabula min ye dimanche don ye an bɛ se k'a fɔ autorités olu kɔni ka médaille kɔnɔ min ye commune de Jaminati ye olu dugutigiw olu kɔni sera k'u ka médaille sɔrɔ préfet bolo donc o kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo an b'o fo o la kosɛbɛ surtout o kɛnɛ kan min ye commune de Jaminati ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lasabati donc an ka foli b'u ye k'a fɔ nin ka kɛ ɲɛta ye dugutigilaka ninnu bonya min da l'o kan ka kɛ sababu ye walasa basigi ani bɛn o ka se ka na jamana kɔnɔ donc an bɛna don ni débat actualité chaude min ye nin waati in na dogolen tɛ maa si la k'a fɔ min ye wasaden min ye Ben le Cerveau ye bɛɛ b'a dɔn mouvement yɛrɛwolo ɲɛmaa don ka wuli ka jɔ kun ka bon kosɛbɛ nin caman tɛ fanga in kɔni cukorima tɔntɔnni na an y'a ye kabini kunun fo ka na sisan a ko cayalen bɛ sabula a kun wulila BJ la laban ka taa tribunal la o labanna ka mandat d'a kan ka bila ka taa min ye MCA la yanni jumadenw an bɛ se ka mun faamu ni arrestation na est ce que an bɛ se ka fɔ nin arrestation in fana bɛna kɛ sababu ye nin waati in na ka se ka gɛlɛya don min ye nin mouvement ni fanga min bɛ sen na. Ok merci Tɛmɛne i ka nin ɲininkali la effectivement i bɔra ka kuma min fɔ mun ye wasaden nɔnabilatɔ mun bɛ yen mun ye CNT ye o membre dɔ ka interpellation kunu BJ la effectivement an bɛɛ y'a mɛn tan ko a welela BJ la bon maintenant BJ a lamɛnlen kɔfɛ a fɔra bi sɔgɔma tun kan ka taa procureur fɛ yen mun ye commune 6 ka taa présenter bon ne fana a tun bɛ ne kɔni kɔnɔ peut-être que ɲɔgɔn faamubaliya tun don mais k'a fɔ k'a bɛ se fo mandat d'arrêt la ka taa n'a ye MCA ne tun ma sigi n'a ye mais bon bɛɛ n'i ye yɛrɛwolotɔn mɔgɔ de ye ça veut dire que minnu bɛ ka fanga jukɔrɔma tintin fanga jukɔrɔma don u ka mɔgɔ don je pense que u ka élément dɔ de don u ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔni tun fɛ yen o tun bɛ se ka nin kuma kɛ o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka ko ban ka sɔrɔ a ma se nin ma maintenant bon n'a sera fo kaso lataga ma mun ye mandat d'arrêt ye hakilina bɛ kɛ c'est que an tɛ mɔgɔ défend mɔgɔ kunkolo tɛ mais an bɛ fɛn min ye mun ye o kɔni ye liberté ani adamadenya droit fondamental an b'olu défend i bɛ fanga pour la i bɛ fanga contre la i mana kɛ kulu o kulu kɔnɔ bon ni to kɛra mɔgɔw ka liberté la mɔgɔw ka droit la an bɛ wuli an b'a fɔ donc maintenant o siratigɛ la an b'a fɔ c'est que ne t'a minɛkun jɔnjɔn dɔn ne ye mun ye réseau la a fɔra ko atteinte au crédit de l'État bon maintenant n'o kuma sugu kɔni jɔr'i la a ka ca Ala fɛ i bɔ man di quoi parce que ça veut dire que i b'a fɛ danaya ni mɔgɔw dalen don fanga na i b'a fɛ k'o de i b'a fɛ ka dankari o la bon n'olu jɔra i la c'est que hali n'i ye wasaden ye hali n'i ye député hali n'i ye maire ye hali n'i bɛ fangaba dɔ la hali n'i ye ministre ye ni nin jalaki taara ka s'i ma
i tɛ se ka i tɛ bila quoi i b'i don kaso la bon an ka jateminɛ kɔni nin ko sugu la c'est que mɔgɔw ka bila k'u ka hakilina ka opinion k'o fɔ u ka liberté d'opinion u ka assurer jamanaden fɛ ka d'a kan Mali ye démocratie jamana ye c'est vrai an bɛ transition na mais transition t'a yira k'a fɔ liberté ouverte entre parenthèses an bɛ kɛlɛ kɛ en ce sens voilà parce que ni nin sugu kɛra fɛn fila don soit mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɛ a b'o bɛɛ minɛ soit aw b'a organiser de sorte que mɔgɔ ka se k'u ka hakilina fɔ librement ka sɔrɔ fɛn m'o sɔrɔ. Ok. Donc on va pas commencer ce sens. Ok, il voilà qu'on fait. Donc ça va nous permettre à mettre mine drone. Il voilà la liberté d'expression. Mɔgɔ an y'a ye des partis n'a pas Mali yɛrɛ parti tɛ yen parce que vu fɛn minnu bɛ ka kɛ d'habitude i bɛna sɔrɔ i bɛna jamana kunka ko kan c'est chaud mais bi fɛn min ye gɛlɛya ye c'est compliqué bi i ka se ka parti politique ɲɛmaa yɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'i jɔ plateau kan bi ka fɔ ka débat démocratique yɛrɛ mɛnɛ jamana kunkanko la k'a fɛlata fɔ jamana marali la parce que bi bɛɛ sirannen don surtout an ɲɛ b'a la nin waati in na pôle judiciaire wulilen don k'a fɔ minnu tun ye jamana mara minnu ye wari dun bon bɛɛ kɛn bɛ k'i poro i yɛrɛ kan mɔgɔ si est ce que an bɛ se k'a fɔ en un mot c'est à dire débat démocratique bɛ ka biaisé c'est à dire mɔgɔw bɛ ka empêcher walasa u kana se k'o fɔlata fɔ jamana kɔnɔ est ce que an ka dɔn la ko. N balimakɛ Tumini nin yɔrɔ nin n b'a fɛ ka mun fɔ. Démocratique en fait politique mɔgɔw dɔrɔn t'o kɛ aw fana média mɔgɔw yɔrɔba de b'a la c'est que aw de kan ka mɔgɔw wele c'est vrai politique k'a fɔ n ka parti fɛla ye nin ye ne yɛrɛ fɛla ye nin ye ne yɛrɛ fɛla ye nin ye an ka kulu fɛla ye nin ye o bɛ an de b'o kɛ mais k'an wele ka débat contradictoire kɛ bon je pense que aw fana jɔyɔrɔ bɛ o la quoi donc aw fana bɛ autant politique mɔgɔw kan ka dɔ fara u ka cɛsiri kan autant an fana kan ka courage ta ka se ka audacité sɔrɔ maintenant n'a ye mɔgɔ wele n'a tigi ma na a bɛ se ka bɔ k'o fana fɔ an ye karisa wele a ka kuma nin kan débat contradictoire a tigi ma na bon tant que n'o ma kɛ je pense que c'est vrai que n'i ye Mali débat lajɛ débat politique a niveau tɛ e n'a fɔ à hauteur de souhait mais dɔw kɔni bɛ kuma maintenant bon kɛrɛfɛ c'est vrai que siranɲɛ dɔɔni bɛ yen ka d'a kan an tɛ régime normal la ni régime d'exception de bon régime d'exception n'i ma farati i bɛ se ka mɔgɔ o bɛ ka kuma ta ka kɛ fɛn dɔ ye ka sɔrɔ o tɛ par exemple n bɛ exemple banal dɔ ta dɔw ye u jija ka malidenw tilayɔrɔ fila minnu bɛ transition pour la minnu b'a contre la c'est que tant que i bɛ ka kuma min fɔ o tɛ transition fɛla ye jagosa hali n'a sɔrɔ o man di ye o bɛ kɛ transition jugu ye ka sɔrɔ par définition transition maga tɛ opposition na transition ye waati ye waati minnu na bɛɛ kan ka kan kelen fɔ bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais malheureusement o tɛ bon n bɛ se ka fɔ c'est entretenu parce que i b'a dɔn transition bɛ dɔw fana arranger dɔw b'a dɔn n'an taara élection na kalafili la o tɛ fɛn sɔrɔ donc olu bɛ to transition tɔ tan k'a fɔ non tout est bon tout est rose a ye taa fɛ mais mun ye ka débat organiser mɔgɔw k'o fɛla fɔ k'o fɛla manifester o caman bɛ siran ka da nin fɛnw de kan mais a mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ k'o fɛla fɔ dɔw bɛ k'o fɛla fɔ et o de kan ka encourager o de kan ka voilà. Ok, mais an bɛ taa o la jusqu'à présent mais bi bi in na n'i ye jateminɛ kɛ ça fait n'a fɔra ko on a fait bientôt 3 ans san 3 an bɛ nin régime d'exception kɔnɔna na déjà prolongation kuma wɛrɛ fana bɛ k'a fɔ donc ni o fana bɛna fara kan c'est bientôt presque un mandat mais est-ce que n'an ko k'a ta de manière globale est-ce qu'an bɛ se k'a fɔ les 3 ans de la transition est-ce qu'an bɛ se k'a fɔ ko nimisiwasa kɛra c'est-à-dire 3 ans kɛra sababu ye vraiment jamana bougera à part ce qu'on voit sur le plan des équipements de l'armée. Oui, bon, il est difficile ka bilan dresser bi parce que ne tɛ affaire la n tɛ jamana cɛkɛda la mun bɛ ne permettre k'a dɔn nin kɛra nin ma kɛ mais an fana b'a ye tɔw b'a ye cogo min na an b'an ka point de vue an b'an ka observation kɛ n'i y'o kɛ c'est que transition bɛ juger ni fɛn dama dama ye transition nana mun kama transition bɛ ka régi ni texte jumɛn ye objectif jumɛn de dira o ka cahier de charge mun ye par rapport à ça an bɛ se k'o juger bon n'i y'o ta transition taara kalo 18 o ma se ka élection kɛ ka bɛn o ma
kalo mugan nani dira o kalo mugan nani tɔ ye kalo 5 ani dɔɔni a cayalen bɛ kalo 6 bon hali sisan c'est que fɛn dɔw bɛ o ma kɛ ka da kan n'a ye chronogramme dɔrɔn kan chronogramme électoral n'i y'o dɔrɔn ta je pense que élection 4 5 ɲɔgɔnna b'a la référendum o kɛra ka ban mun ye conseiller communaux sigili ye o tun kan kɛ mun ye député sigi ye olu tun kan ka kɛ ani président sigi bon transition kɔni tɔ ye kalo 5 wɔɔrɔ o y'a cayalenba ye mais élection kelen pe de kɛra wa i b'a ye k'a fɔ i tɛ se ka fɔ o ma foyi kɛ mais i tɛ se k'a fɔ ko laɲini sabatira mɔgɔ tun b'a fɛ a ka cogo min na ko a bɔra sira fɛ donc u ka bilan c'est bon c'est un bilan o ye dɔ kɛ mais mun tora o de ka ca na sécurité fan je pense que sécurité o kɔni ye en fait sécurité tɛ fonction mun ye transition dɔrɔn ta ye o état yɛrɛ ka raison d'être de tant que ni état bɛ yen a kan ka sécurité assurée ani jamana de défense o fana o ye dɔ kɛ mais a tɔ bɛ yen je pense que ne ni an bɛ bɔ centre la Bandiagara mara je pense que nin waati kabiri samiya donna Bandiagara insécurité mun bɛ yen bon an tɛ se ka fɔ ko autorité ma fɛn kɛ mais hali sisan insécurité ani nord yɔrɔ caman o ye dɔ kɛ wa mun tora o de ka ca. Ok, surtout ni ye bilan in ta dɔw yɛrɛ bɛ bilan in justifier par rapport à la fourniture d'électricité courant ko parce que bi an bɛ se k'a fɔ 21e siècle a yira k'a fɔ courant ko man ka kɛ luxe ye an y'a ye jamanadenw ye embargo mun ye an y'a fɔ cogo min ko caman kun kɛra ministre dɔ tun bɛ yen min yɛrɛ ye walan sɛmɛ ka kɛɲɛ ni ko caman tun bɛ yen ko o yɛrɛ tatɔ ye kuma dɔw fɔ ko maa min yɛrɛ tun bɛ kɛ sababu ye k'ale ka dossier bloqué an y'o o b'a kɔnɔ o nana kɛ ministre ye mɔgɔw tun y'a miiri k'a fɔ ministre falenni o tun bɛna kɛ solution ye mais an bɛ se k'a fɔ ministre dɔ in yɛrɛ taalen kurantigi yɛrɛ bɛ ka juguya ka taa fɛ an y'a ye waati dɔ la a fɔra k'a fɔ ministre yɛrɛ tun ko ni septembre mana se k'u bɛ falen mais jusqu'à présent ça va de mal en pire est-ce que sur ce plan an tɛ se k'a fɔ vraiment ko échec kɛra surtout par rapport laban yɛrɛ président yɛrɛ labana ka 6 milliards débloqué pour que solution ka se ka sɔrɔ a la mais toujours ça va de mal en pire est-ce qu'an tɛ se k'a fɔ sur ce plan là vraiment la transition n'a pas bougé. bon électricité o kɔni ye transition o ye fɛn fitinin de ye fɛn ba kɔnɔ ni élément de dans un ensemble tubabuw b'a fɔ cogo min na électricité effectivement ne natɔ nin débat la ne y'a bila n ka page kan donc ma bon ni énergie sɔnna an b'i ka débat suivre sinon a ka ca ala fɛ courant bɛ tigɛ ça veut dire que c'est vraiment généralisé maintenant courant fana ye produit ye courant ye matière de ye ale bɛ bɛɛ toucher tant que n'i bɛ duguba kɔnɔ c'est que baara duguba tɛ se ka yiriwa a tɛ se ka fonctionner ni courant tɛ o de kama courant bɛ ressenti directement par la population 21e siècle effectivement courant ko dɛsɛ man ka capital sɔrɔ jamana dɔ capital mais ka fara o kan an bɛ mois d'août septembre la août septembre jamais vu au Mali normalement o kan ka sɔrɔ ji niveau yɛlɛla c'est que barrage machine baw o kan ka se ka tourner bon hali n'a sɔrɔ de façon thermique o tɛ courant bɛ bɔ ji fɛ o kan ka se ka mɔgɔ kɔni labɔ courant tigɛ man ka ye parce que n balimakɛ i bɛ problème dɔn ni courant bɛ ka tigɛ nin waati la août septembre o kɔ ni samiya mana ban janvier février mana se c'est un problème parce que bi courant bɛ tigɛ a bɛ heure 5 heure 6 kɛ o ye samiya yɛrɛ camancɛ ye parce que normalement septembre o kɔrɔ samiya yɛrɛ kan ka fori de bon nin bɛ yen o kɔrɔ dans 6 mois dans 7 mois courant ko ala k'an kisi a bɛ sɔn ka juguya ni nin ye n bɛ mun fara kuma kan c'est que 6 milliards Mali courant ko la n m'a fɔ fɛn mais a jɔyɔrɔba t'a la mɔgɔ bɛ EDM dépenser dɔn EDM chargé n'i y'a dɔn o bɛ mɔgɔw ka besoin n'i y'o dɔn i b'a ye k'a fɔ 6 millions c'est insignifiant Mali EDM chargé la mais c'est un acte de bonne volonté mais EDM problème mɔgɔw bɛ caman fɔ la ne kɔni fɛ yen kunkolo ko tɛ ministre dɔ taara ministre dɔ nana n'o tun bɛ EDM problème ban sisan y'a sɔrɔ a banna mais système ko don système de kan ka système ta k'a lajɛ est-ce que système mun bila en place o bɛ maliyɛnw ka besoin satisfait est-ce que ça purge les problèmes ne b'a faamu en ce sens
na ministre taara il y a 2 mois a bɛ ka juguya hali n'o ye nin bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye a tɛ résolue tɛ donc ne kɔni fɛ yen vraiment problème ba de don k'a fɔ ka kunkolo dɔrɔn falen o t'a solution ye. Non, mais n'o ta solution est puisque il bɔra k'a fɔ quand même EDM fana ye fɛn jagofɛn de don parce que olu bɛ produit énergie min produit olu b'o feere mais i bɛ fɛn min feere ka wari minɛ mais ko comment ni déficit bɛ se ka kɛ fo ka na ni problème créer ka sɔrɔ a ma se ka résoudre ka sɔrɔ faille tɛ yɔrɔ dɔ la. Oui, bon, énergie c'est que minnu bɛ jamana kalanbaaw kɛ stratégie kalan kɛ u b'a fɔ ko énergie ye produit stratégique énergie tɛ se ka kɛ i n'a fɔ sukaro i n'a fɔ farine i n'a fɔ tulu parce que sukaro mɔgɔ caman bɛ se ka importer mɔgɔ caman bɛ se ka feere mais énergie la o tɛ se ka kɛ parce que c'est un produit stratégique donc au delà état bɛ intervenir. Y'a dɔn sisan yɛrɛ Mali énergie pratiquement état de b'a bɛɛ di état de c'est le seul fournisseur c'est le seul bailleur quoi donc o la là-bas le problème et là mɔgɔ kelen kunkolo tɛ se ka kɛ je pense que réflexion baw de ka kɛ pour que wari minnu bɛ ka to EDM na est ce que a bɛ ka taa a sira fɛ a ma mɛn ma dɔn Kolokani ou bien yɔrɔ jumɛn gasoil ko problème bon o n'a ɲɔgɔnna caman je pense que n'an bɛ ka taga nin sira fɛ. Là, je pense que a problème c'est qu'à résolu comme mɔgɔw b'a fɛ a ka résolu cogo min na c'est beaucoup plus profond maintenant en plus wariko fana bɛ yen EDM ça coûte extrêmement cher mɔgɔw de bɛ courant d'an ma mɔgɔw de bɛ gasoil feere an ma a bɛ importer de remorque ni citerne ninnu de bɛ a nana yen ni facture yɛlɛla ni juru cayara bon minnu bɛ ka an produit énergie la ani gasoil la u b'u ka wariw réclamer donc n'u ka wari ma sara dɔwɛrɛ tɛ na o. Bon, ni dɔwɛrɛ ma na bon olu maintenant acrobatie de bɛ daminɛ a bɛ tigɛ yan a bɛ tugu yan a bɛ di dɔw ma a bɛ tɛmɛ dɔw ma je pense que le problème est beaucoup plus grand an kan ka état généraux ba dɔ de kɛ énergie kan ka acteurs bɛɛ lajɛlen wele ka yɔrɔ assaini comme o ye état généraux kɛ yɔrɔ caman na ani domaine caman na je pense que o de y'a solution ye mais mɔgɔ kunkolo tɛ. Ok, n'i ye nin bɛɛ jateminɛ nin waati in na an bɛ ka nin kuma fɔ an y'a ye surtout ni transition kɔnɔ hali bi an bɛ to a kɔnɔ n'i ye fɛn fana jateminɛ o ye fɛnw sɔngɔ gɛlɛyaw ye n y'a ye surtout sikoro yɛrɛ tun ye vie chère an b'a fɔ vie chère c'est vrai an bɛ crise kɔnɔ an bɛ période exceptionnelle y'a fɔ cogo min jamanadenw embargo kun fa hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ Mali ye embargo partiel de sɔrɔ parce que produit dɔw kun permettilen don ka don comme l'électricité les denrées de première nécessité furaw olu bɛɛ kun bɛ don mais an y'a ye waati dɔ kɛra prix flambera ka se niveau dɔ la min a bɛ ɲini ka kɛ degun ye de ce qui n'a jamais atteint 800 francs au Mali a kɛra an y'a ye ɲɔ o sakiw taara min na malo na avec la sortie du nouveau ministre parce que ale fana bɛ ka sortie musclée dɔ kɛ surtout a bɛ ka commerçants rencontrer an y'a ye nin waati la hali n'a sɔrɔ tulu ninnu kɔni dɔw jiginna ka bɔ a la mais vraiment est-ce que sur le plan de la consommation surtout an bɛ fɛn minnu consommer est-ce que vraiment a kɛ o la adamaden kɔngɔtɔ kɔni vraiment yɛrɛma hɔrɔnya ka di mais adamaden kɔngɔtɔ ta t'a yɛrɛ dɛ. Timini, je pense que an yɛrɛ ka autorité de transition bɔra k'o kuma fɔ olu yɛrɛ y'a fɔ ko les 3D défense diplomatie ko ka développement fara kan développement tɛ dɔwɛrɛ ye o ye économie de ye o ye dun ka fa de ye mɔgɔw ka ji sɔrɔ u ka dumuni sɔrɔ u ka courant sɔrɔ u ka furaw sɔrɔ en tout cas fɛn o fɛn hadamadenya tɛ se ka taa ɲɛ ni fɛn o fɛn ye u ka se ka sabati tant que n'o ma sabati tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen fu ye tɔw bɛ to k'a fɔ ko ventre creux na point d'oreille mais maintenant nin problème nin bɛɛ de y'a to parce que an ye politique mɔgɔw de ye n'an bɛ kuma an bɛ solution politique de proposer o mission tɛmɛnlenw na c'est que transition ɲuman o ye transition mun tɛ janya parce que plus a bɛ janya plus problème bɛ créer ka taa c'est que au tout début mɔgɔw b'o da de ka da kan stabilité tɛ yen i bɛ ka a ka fanga daminɛ problème ba tun t'a da la o mais problème nana dɔɔni-dɔɔni de san 7 dafara maliyɛnw bɔra ka plébiscite mɔgɔ badenba mɔgɔ miliyɔn caman de votera fɛ wa o ɲɔgɔnna mɔgɔ miliyɔn caman de wulila ka fɔ a ka walan sɛbɛn donc fanga bɛ tan de n'i ye fanga ta a ta waati i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan solution tɛ mɔgɔw bolo a nɛgɛ tɛ mɔgɔw la mɔgɔw b'o da de
mais kalo kelen kalo fila kalo saba kalo naani san kelen san fila san saba ni dɔ tɛ ka fara gɛlɛya kan dɔ tɛ ka bɔ la c'est que jagosa mɔgɔw bɛ wuli mɔgɔw b'a réclamer sinon kabiri transition daminɛna i bɔra ka produit fɔ dɔw de bɛ fara kan wa économie tɛ fɛn ye fɛn mun ko kuma b'a ɲɛnabɔ quoi bon n'aw bɛ to ka fɔ ko n'i ka musoko ɲɛnabɔ ka tɔ kɛ wariko ye a ma daminɛ foyi ma ɲɛnabɔ économie bɛ tan de fɔ c'est que wari de b'a ɲɛnabɔ wari de bɛ don a la et c'est des choses ça coûte extrêmement cher an ka essence ta transition daminɛlen la pourquoi parce que état de tun bɛ a subventionné état tun bɛ a ka sɔrɔ dɔw bila ka bin pour que anw k'a sɔrɔ nɔgɔya la litre 600 650 a taara 700 750 800 850 fo ka yɛlɛ o bɛɛ kan parce que le fait que transition nana janya le fait que an ni diɲɛmaw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ gɛrɛndɛw na état tun bɛ jɛn fɛn mun ye pour que ka population dɛmɛ a tɛ se k'o kɛ bilen donc état bɛ obligé a bɛ mun ye a ka hakɛ ye a k'o ta taxes TVA ni impôt ni fɛn ninnu bon n'o dun kɛra population de b'a sentir o de kama solution politique an ye mun proposer c'est que transition plus délai bɛ janya mɔgɔ mɔgɔ tun sabalilen don mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ ka résilience k'a yɛrɛ kan ka violence k'a yɛrɛ kan a b'a ka droit réclamer wa o tɛ kɛ a tɛna ni fosi ye k'aw kungo gɛlɛya mais pour que k'i ka kuma répond problème économique wari de b'a ɲɛnabɔ je pense que a ma mɛn ministre des finances bɔra ka kuma k'an taara diɲɛ marché baw la IMOA marché boursier ka juru ta oui c'est un peu ça maintenant an ye wari sɔrɔ alhamdulillah o tare mais économie na n'i taara nin juru sugu ta a kan ka kɛ de ka investissement de kɛ mais n'i b'a kɛ de ka fonctionnement assuré c'est un problème o kɔrɔ sini ma i bɛ tila ka na c'est comme e sara ye 20,000 ye kalo sara 25 juru b'i la o kɔrɔ i b'i ka sara de ta ka taa juru sara ka juru wɛrɛ sa e tɛ bɔ o kɔnɔ très bien donc économiquement a b'o tigɛ ne ka kalan bɛnna économie ma en plus de la politique donc n b'o domaine maîtriser dɔɔni donc k'a fɔ ko problème bɛ se ka résoudre ministre fali t'o ɲɛnabɔ c'est que kuma caman t'o ɲɛnabɔ o kɔni wari de bɛ bɔ wa aujourd'hui diɲɛ bɛ cogo min na i kelen en autarcie i tɛ se ka fosi kɛ i bɛ se ka i sago fɔ mɔgɔw b'i bila k'i tɔ mais n'i tilala kuma na i tila ka na négociation na voilà. Ok mais n'i bɔra ka n'i ye nin bɛɛ jateminɛ est ce que parce que caman fana bɛ politique mɔgɔw de accuser k'a fɔ ni gɛrɛntɛ ninnu bɛɛ an bɛ kolo fɛn fɛn kɔnɔ est ce que politique mɔgɔw de ye an bila nin dingɛ in kɔnɔ mais aw min ye politique ye est ce que an tɛ se k'a fɔ fana ka kɛɲɛ ni nin tension na politique mɔgɔw caman fana démissionné la ka bɔ gestion kɔnɔ o de fana bɛ ka ko ninnu gɛlɛya. c'est que il est en fait bɛɛ de bɛ nin fɔ quoi et ne tɛ mɔgɔw jalaki ten kosɛbɛ ka d'a kan ka fanga ɲini ka fanga baara Mali sariya la o ye politique mɔgɔw de ka baara ye wa jamana caman na o bɛ politique mɔgɔw de bolo bon n'i ye fanga ta mɔgɔw bɛ e de ye quoi mɔgɔw b'e de ye hali ni mun ka samara tigɛra u b'a fɔ i kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ nɔ don o kɔni o ye naturel ye en fait kuma kɔrɔ don mais tiɲɛ kɔrɔ tɛ donc politiciens gɛlɛya mun b'an kan o ka responsabilité b'a la mais acteur fɛn o fɛn bɛ Mali la o bɛɛ fana ka responsabilité b'a la bɛɛ i ka responsabilité assumer c'est que problème a solution bɛ nɔgɔya mais ni bɛɛ bolila ka a responsabilité politique mɔgɔw ye n b'a f'i ɲɛna a tɛ ɲɛ politique mɔgɔw bolo ka da kan problème tɛ ten wa a man ka résoudre ten bɛɛ nin yɔrɔ b'a la sɔrɔsiw o ka responsabilité b'a la politique mɔgɔw o ka responsabilité b'a la société civile syndicat musow cɛw bɛɛ Mali san 63 mais sɔrɔsiw ye mun kɛ fanga la o ka ca ni politique mɔgɔw ta ye mais mɔgɔw t'o yɔrɔnin fɔ o mais comme sɔrɔsiw marifa b'o bolo o bɛ fanga na dɔw yɛrɛ ɲuman na n'i kumana o bɛ bɔra k'i kunkolo la mɔgɔw b'o da de mais c'est que k'i tɛgɛ biri tile la o t'a bali ka bɔ o réalité elle est là c'est la vérité bɛɛ de ka responsabilité b'a la politique mɔgɔw ta b'a la certes parce que fanga mana d'aw ma i kan ka fɛn bɛɛ kɛ a kana tiɲɛ n'a tiɲɛna tu as ta part de responsabilité
mais i bɔra ka min fɔ ko fanga dɛmɛ an bɛ ko o de fɔ est ce que n'i ye jateminɛ kɛ gestion ninnu kɔnɔ c'est-à-dire n'i y'a jateminɛ puisque en 60 ans d'indépendance 3 ans d'indépendance n'i ye régime ninnu jate un seul président qui a pu finir son mandat sans un coup d'état aussi qui a échappé à belle n'i ye jateminɛ kɛ est-ce que an tɛ se k'a fɔ ko les coups d'état répétitifs là aussi est-ce que o tɛ entre parenthèses an tigɛ k'a fɔ k'o de fana tɛ an ka jamana ninnu sɛgɛn bi en tout cas ne ka conviction ye mun ye coup d'état tɛ solution ye problème si la mɔgɔ bɛ se ka funu mɔgɔ dusu bɛ se ka bɔ mais a ye coup d'état kɛ a ma coup d'état kɛ o a bɛ laban sigikafɔ de la a bɛ laban kuma de la ne ka jate ne ka conviction intime coup d'état tɛ solution ye 68 an tun tɛ yen Modibo bɛ erreur dɔw kɛ certes dɔw ɲuman na coup d'état kɛra la tɛgɛrɛ fɔra sɔrɔsiw kun mɔgɔw tilala ka Modibo regretter très vite 11 i ye tɛgɛrɛ fɔ sɔrɔsiw kun olu de fana farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔsiw ninnu gɛn Alpha effectivement il est le seul ka ka fanga ban ATT c'est un militaire a nana a tun tɛgɛrɛ fɔra kun 91 mais 2012 yan an ɲɛna mais c'est pitoyable IBK 2013 77%. Mais en 2020, a gagné hal schéma wala ka bɔ a fan kan ainsi de suite. Bon ne kɔni fɛ nin tɛ solution ye. Wa ni coup d'état la, on reprend le tout à zéro. Casse de bɛ kɛ, bâtiment public de bɛ ci, bien l'état de bɛ lapider, a bɛ ɲagami, a ɲɛ tɛ dɔn, u bɛ tila ka amnistier, k'a fɔ bon nin fɛn o fɛn kɛra nin waati kɔnɔ, an ka yafa, an ka jɛn pour que an kana sigi ɲɔgɔn kɔ an kana munumunu ɲɔgɔn nɔfɛ mais u b'an bila retard la o jamana minnu ma coup d'état kɛ e ko lajɛ bani Sénégal filɛ y'an kɔrɔ olu bɛ métro ko kuma de la métro u ka ville modèle jamiyajɔw mais san 100 train an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'o wuli y a un problème septembre 2023 Bamakɔ kɔnɔ yan courant tɛ yen. Voici les problèmes réels. Et ces problèmes, coup d'état ta solution. Oui, n'est pas conviction. A ka gɛlɛn mɔgɔ ka se ka ne b'o kan. Ok. I bɔra k'o fɔ l'administration territoriale i bɔra k'a fɔ a ye parti mɔgɔw wele walasa a ka se ka kuma chronogramme kan chronogramme min kun yirala communauté internationale k'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min élection kun kan ka kɛ o kɔnɔna na yirala k'a fɔ référendum glisse donc o bɛna jouer calendrier kan ka se k'a lajɛ an y'a ye prolongation ko kuma fana bɛ ka bɔ a la est-ce que si jamais n'an ko an bɛ taa prolongation na vu maintenant les bras de fer min bɛ ani CEDEAO ɲɔgɔn cɛ nin waati in kɔnɔna na c'est-à-dire c'est sûr et certain que CEDEAO fana bɛna na Mali kɔnɔ tournant na à pied ferme par rapport à une éventuelle prolongation est-ce que ni prolongation ka bɛ bɔ nin ko in na nin tɛna na kɛ gɛlɛya wɛrɛ de ye ka ɲɛsin jamana in ma. Bon Timini en fait ne tɛ question faamu nin cogo la i y'a posé cogo min na. Ne ka jate c'est que prolongation c'est pas l'ordre du jour. C'est vrai ministre ye parti politique wele d'ailleurs a b'o kɛ périodiquement. Bon sisan sariya kuraw y'o o baara di EJ de ma. Autorité indépendante de gestion des élections olu ka baara don mais a bɛ ka continuer k'o kɛ. N t'a dɔn bɛnkan minnu b'o ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ministre ma mɔgɔw wele u kana kuma délai kan. Ministre ye mɔgɔw wele de pour que a ka lajɛ délai tɔ mun kɛra processus tɔw bɛ kɛ cogo di. N ka kuma daminɛ n y'a fɔ chronogramme mun dira élection mun tun kan ka kɛ a bɛ kɛ waati minnu na. Maintenant comme référendum bɔra tɔ kɔrɔ dɔɔnin kalo 2 kalo 3 normalement a bɛ jouer processus tɔ kan. Donc a tun ye mɔgɔw wele de pour que o ko bɛ kɛ cogo di. Mais ka délai ka discuter délai kan non kuma tun t'o kan. Ka d'a kan délai ka modifier en fait parti politique parce que parti politique ou ka proposition dɔw bɔra en fait au pouvoir t'o bolo 2020 mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka 18 mois de transition ma kɔfɛ assise kɛra après négociation avec la CEDEAO et la communauté internationale. Donc au délai c'est que c'est vrai que délai tɛ charte kɔnɔ mais charte révisée li o bɛ 24 mois ta en charge
wa délai ni engagement ye Mali ani communauté internationale ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ donc parti politique pouvoir t'o bolo k'o négocier ou bien k'o discuter parti politique ni ministre ka baara tun kan ka kɛ de mun bɛ se ka kɛ délai kɔnɔ je pense que Mali bɛ taa parti 291 290 parti ne ye mun ye synthèse la a fɔra ko parti 15 de ko k'a proroger bon parti 15 dans 291 c'est insignifiant parti caman fana ko ka délai respecter o t'o promo kɛ o t'o fɔ ka caya mais parti caman y'o fɔ parti caman fana ko c'est que a ye délai respecter mais élection jumɛn de bɛ se ka kɛ a y'o kɛ ni mun tɛ se ka kɛ a y'a to président kura bolo mais transition dans ko min bɛ transition ban o ye élection du président de la république tant que n'o de ma kɛ an bɛ transition kɔnɔ hali n'an ye élection bɛɛ kɛ tant que président sigi de ma kɛ an bɛ transition kɔnɔ donc an ka objectif k'o ye wa ne yɛrɛ ka parti ka proposition ani ne bɛ kulu caman kɔnɔ olu ka proposition ye jumɛn c'est que élection intermédiaire mun bɛ se ka kɛ o ka kɛ mais ni mun tɛ se ka kɛ an kana insister a kan c'est que an kana o kɛli kɛ preuve ye k'o kɛ dalu ye ka jouer délai kan an ka olu to yen an ka taa directement la présidentielle ka kɛ transition ka dan maintenant élection minnu ma kɛ président kura min bɛna na a b'a ka élection kɛ en tout cas o la o b'an kisi i bɔra ka fɛn o fɛn fɔ CEDEAO communauté internationale embargo an bɛ kisi nin bɛɛ lajɛlen ma n'an sera ka nin kɛ ka présidentielle prioriser k'o kɛ à date et n'o kɛra yɛrɛ c'est que communauté yɛrɛ bɛ se ka an dɛmɛ k'o baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ok, i bɔra ka nin kuma min fɔ n'i ye nin jateminɛ nin ko ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ parce que n'i ye ko jateminɛ nin waati nin kɔnɔna na minɛn minnu kan ka kɛ surtout référendum kɛra parce que référendum mɔgɔ si kuma miiri k'a bɛ se ka kɛ parce que surtout référendum yɛrɛ kuma ka ca kosɛbɛ parce que ale ye gafe ye jamanadenw bɛɛ kan ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ min na n'a ma ɲɛ ko est-ce ko bi bi in na ko référendum sera ka kɛ Mali fan 14 est-ce que an bɛ se ka fɔ bi excuse wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka yira k'a fɔ président sigi i n'a fɔ i ye élection min fɔ k'o tɛ se ka tɛni tuguni jamana kɔnɔ. En tout cas ne ka parti ka confidentiel ka kɛ à date ka élection saba nin kɛ septembre février o bɛ gɛlɛya ka commune conseiller sigi ka député sigi ka président kɛ dans 5 mois an kɔni fɛ gɛlɛya b'a la n m'a fɔ a tɛ se ka kɛ dɛ mais gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a la pour que k'an ka énergie économiser pour que ka temps sɔrɔ an b'a fɛ o ye référendum kɛ o effort mun fourni ka référendum kɛ o ko effort fourni ka présidentielle organiser à date mɔgɔ min b'a fɛ ka élection saba organiser ni ko tigi ma kelen pe kɛ parce que e yɛrɛ ye baara nɔgɔya o tigi bolo moi je pense que an ka proposition bɛ taa en ce sens et je crois bien possible i bɔra k'a fɔ référendum malgré bon gré difficulté kɔni yera mais a kɔni kɛra donc effort mun fournira k'o organiser n'o effort kelen fournira an b'a bisikiya k'a fɔ président sigi bɛ kɛ parce que président tigi ni référendum différence ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ o référendum c'est national a bɛ bɛɛ de concerné c'est pas une question de proximité président tigi fana o de est concerné sigida élection tɛ quoi c'est au niveau macro donc nous pensons que a fila man jan ɲɔgɔn na. Ok, mais n'i ye nin bɛɛ ta ka nin bɛɛ don minɛn kɔnɔ puisque an bɛ ka a kumaw fɔ nin waati in na mais mɔgɔ fana caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka puisque n'i ye constitution ta déjà c'est promulgué mais waati min parce que mɔgɔ caman bɛ ɲininka i yɛrɛ question caman poser surtout constitution kura in kan a yira k'a fɔ constitution kura in promulguera président n'a donna c'est à dire président tɛ se ka baara kɛ n'a ye parce que nouvelle constitution bɛ kɛ ni président élu de ye donc président min b'an kunna an b'a dɔn o tɛ se ka baara kɛ mais an y'a ye nin waati in na fana dérogation fana de talen bɛ nin waati in na ka se ka organe ninnu fana bila en place jusqu'à la fin de la transition parce que déjà ni a fɔra ko ka constitution kura don ba la sisan o kɔrɔ ye ko transition ka organe caman bɛ yen olu bɛ bin ji la i n'a fɔ CNT n'a ɲɔgɔnna parce que i b'a fɔ la des gens élus donc dérogation taara mais est-ce que nin ko in bɛɛ n'i ye jateminɛ kɛ est-ce que c'est pas parce que an tora birikola juridique kɔnɔ o de ye Mali yɛrɛ ka sira yɛrɛ tagama gɛlɛya min ye fanga kura mɔgɔ ninnu bolo c'est comme waati min ye fanga daraki n'o kun sɔnna
k'u ka responsabilité en 2 mains, c'est à dire ka ni sariya ninnu bɛɛ dissous ka acte fondamental ta dɔrɔn ka charte ta ka transition gérer pour ka taa laban. Est ce que bi an bɛ ni sama-samani minnu kɔnɔ, surtout les débats, les questions juridiques là, est ce que an kun bɛ sɔrɔ o kɔnɔ? Vous savez, au yɔrɔnin na mɔgɔ caman ko c'est que charte ani constitution kura o fila cohabitation ka gɛlɛn, mais ne kɔni ka jate la problème t'o ni ɲɔgɔn cɛ. C'est vrai, transition régie ale de bɛ transition gérer, mais le fait que constitution kura promulguera a kɛra sariya ye maliyɛndenw bɛɛ kan, et transition bɛ ka ban bɛ ka taa a kuncɛyɔrɔ de la. Donc ici hakili de bɛ baara kɛ ani bon sens. Progressivement charte bɛ ban, charte effet bɛ éteint, progressivement constitution kura bɛ a ka baara daminɛ. C'est un peu ça. Constitution kɛ ka autorité kuraw installé, président autorité kuraw de bɛ baara kɛ. Ça veut dire que charte éléments reconnulen don. Or charte mise en œuvre à application chronogramme kɛ no ko déterminer ni élection bɛ kɛ nin waati, nin bɛ kɛ nin waati, nin bɛ ban nin waati. Donc ni olu banna, parce que engagement fana bɛ yen, hadamaden mɔgɔ minɛ hɔrɔn bɛ minɛ i ka kumakan de la, an de ye ladi ta k'an bɛ se ka délai respecter nin waati kɔnɔ an bɛ nin kɛ. Donc ni kɔni fɛ problème t'a la, an bɛ nin délai respecter, an bɛ chronogramme respecter, en tout et i b'a ye charte bɛ éteint, an bɛ don constitution kura kɔnɔ définitivement, parce que aujourd'hui constitution kura bɛ se ka appliquer à 100% parce que transition bɛ yen, mais transition man ka to yen, o kan ka ban. Donc n'ale bɛ ban progressivement, constitution kura bɛ a ka effet daminɛ progressivement aussi. Mais est-ce que ka poser bibi na, parce que discussion caman bɛ o yɔrɔnin na, caman fana bɛ ka jira k'a fɔ peut-être charte kɔ président empêché ka kɛ candidat ye. Fana tun bɛ nin transition in kɔnɔ ko a b'u empêché ka kɛ candidat ye, autorité minnu b'a kɔnɔ. Nka an y'a ye bi mɔgɔ caman fana bɛ ka association ɲini k'a fɔ ko bi na ko président bɛ se ka kɛ candidat, a bɛ ka kɛ gɛlɛya ye bi, surtout parti politique mɔgɔw ani président ani autorité cɛ, parce que parti politique mɔgɔw fɛ bi, c'est-à-dire la charte a été claire à Kona, mais au lieu de faire constitution courant, ça n'empêche pas le président vraiment de se présenter. Mais il y a une hypothèse, est-ce que Bibina, ni président Fanako, a fini Bobby, la président et quand il présentait, est-ce que aller ni communauté internationale, ça ne va pas poser des problèmes, surtout quand la crise de même à l'interne? Non, le problème est très simple. Charte kono a jɛlen no transition autorité si tɛ se ka kɛ candidat ye président sigi la jɛlen no. Donc or président ye transition autorité dɔ de min b'a fɛ ka kɛ candidat ye kan ka démissionner de. Donc o sɛbɛn no noir sur blanc, mais président ye autorité responsable ye, mais sɔrɔsiw de fana sɔrɔsiw ka texte la i se ka i to ka sɔrɔsi fini to i la ka kɛ élection dɔ candidat ye, a tɛ se ka kɛ. Donc président ka yɔrɔ la c'est compliqué, c'est pas aussi simple qu'on le croit. Donc ne kɔni fɛ ambiguïté tɛ yen, a bɛ se ka kɛ volonté bɛ se ka kɛ, mais ambiguïté fosi tɛ yen. Tant que i autorité ɲɛmɔgɔ ye i se ka kɛ candidat ye élection mun bɛ transition banni sanctionné noir sur blanc. Président autorité ɲɛmɔgɔ dɔw ye sɔrɔsiw ye, président dɔrɔn tɛ, autorité caman ni transition kɔnɔ sɔrɔsiw de don. Sɔrɔsiw ka texte t'a permettre ka tila ka kɛ candidat ye. Je pense que en 2018 an bɛɛ y'a ye Senko kɛra candidat ye, mais il a démissionné. En 2002 ATT kɛra candidat ye, mais a y'a ka fini bila. Voilà, donc nous souhaitons ici à candidat. Mais est-ce que les transitionnaires, nos démissionnaires, ça ne va pas causer des problèmes, puisque déjà ils ont géré la transition comme texte ou pas, les transitions gérées. Bon, est-ce que Bibi Nani, président de la candidature, est-ce que Bibi a un manque de confiance dont on est parti politique? Non, c'est que au moment où au lieu de transition organisée,
minnu bolo t'a la minnu tɛ olu ka kɛ arbitre ye tɔw ka taa élection na o ye ne ka jate o ye ne ka faamu ye wa ne b'a bisikiya k'a fɔ o tɛ kɛ candidat mais comme mɔgɔw b'a kuma fɔ la e yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ b'a ne yɛrɛ ba mɛnna effectivement maintenant mun ye sariya ne tɛ juriste ye mais ne ye texte minnu kalan ne kɔni y'a ye c'est que tant que i bɛ autorité fangatigiya la i se ka candidat fo i ka démissionner o ye texte de ye. Ok, mais ni texte ninnu na an y'a ye élection ninnu organisé la manquement caman tun bɛ yen surtout minɛn dɔ tun sigira ko EJ parce que EJ sigira de ko parce que fɔlɔ i bɛ ka waati ko min yɛrɛ ye kɛra a ka chute ye ko parce que élection organisé la troisième tour taara ye constitutionnel la donc a fɔra ko ka minɛn dɔ de sigi min bɛna kɛ minɛn min bɛ kɛ minɛn ye min bɛna kalataw organiser ka c'est à dire ka kalataw kɛ ka ban ka jaabiw bɔ mais an y'a ye o ni référendum na a ko nana kɛ hali bi administration sen tora i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min est ce que an dun bɛ ka surunya kalataw la fɛn wɛrɛ tɛ k'a fɔ est ce que i dalen b'a la k'a fɔ n'an taara ten ni nin minɛn fila ɲagaminen ɲɔgɔn na est ce que don nataw la a tɛna kɛ problème ye kalataw jaabi bɔli la. oui en temps normal a man ka kɛ problème ye EJ sigicogo anw ye politique mɔgɔw ye ne bɛ kuru min kɔnɔ mun ye cadre des partis politiques an y'a dénoncer an ko a sigicogo ma ɲɛ mais a sigira an ko bon le fait que a sigira an kana segin an kɔ ka transition bila retard la ka transition retarder an ka to ko ka baara kɛ na comme EJ ye minɛ kura ye a tɛ yɔrɔ bɛɛ wa a yɛrɛ temps ta parce que moyen ko de don o la ne t'a ye problème ye ministre mun ka charge ye administration territoriale ye a ka EJ dɛmɛ mais ka EJ yɛrɛ sa ne y'o dénoncer ne k'o man ka kɛ wa n'o kɛra a kan ka fɔ u ka a dabila moyen de kan ka ɲini pour que EJ ka baara kɛ mais bon n'i y'a c'est que élection ko la c'est comme EJ de bɛna CENI jɔyɔrɔ fa CENI kɔrɔ parce que fɔlɔ CENI bɛ baara dɔ kɛ DG bɛ baara dɔ kɛ administration territoriale olu fana bɛ baara dɔ kɛ maintenant ni saba ka jɔyɔrɔ de taara k'a di EJ ma CENI ko tɛ bilen CENI tunna DG tunna mais ministère bɛ yen comme olu ma tunu bon maire bɛ olu de bolo préfet sous préfet gouverneur olu bɛɛ bɛ ministre de ka mara kɔnɔ minɛn b'a bolo appareil b'a bolo expérience b'o bolo u ka expérience bila en termes d'appui technique EJ mɔgɔw ye ne t'u ye baasi ye o fɛn de bɛ loi électorale kɔnɔ EJ de bɛ organisation kɛ olu de b'a gérer mais ministère ka baara ye appui de maintenant o appui kɛli ye ne ma problème ye mais ka bɔ appui kɔnɔ o man ka kɛ wa n'o kɛra o ye c'est que c'est comme an ye mɔgɔ jalaki fɛn mun na an yɛrɛ bɛ k'o kɛ kɔnɛ na. I bɔra ka kuma dɔ fɔ parce que mɔgɔ caman fana surtout i bɔra k'a fɔ cadre aw yɛrɛ ka cadre des partis regroupement des partis politiques pour une transition réussie an ɲɛ bɛ a ko nacogo parce que mɔgɔ caman fana tun y'a jalaki k'a fɔ référendum daminɛni na surtout constitution kura k'a y'a opposé k'a fɔ ko vraiment aw tun t'a yɛrɛ ye a minɛn kɔnɔ nka mais ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛna na se kalata waati ma aw yɛrɛ taara aw yɛrɛ sɔrɔ finalisation kɔnɔ kɔfɛ ko aw yɛrɛ tilala ka maaw wele ka taa voter pour le oui bon mɔgɔ caman ma se ka nin yɔrɔ ninnu faamu les gens se sont posés bon nin kɔkun nin gymnase ninnu parce que mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ bon est ce que nin tɛ jeu politique ye c'est à dire danaya tɛ se ka da politique mɔgɔw kan bi u bɛ fɛn dɔ la sini n'o bilala fɛn dɔ la a bɛ yɛlɛma. non Timini o tɛ cadre ye opposé en fait an ma opposé référendum na en tant que tel mais k'o toilettage kɛ an bɛ to dans la troisième république mais k'o imperfection corriger ka insuffisance ninnu k'o bɛɛ corriger an ka tɛmɛ ni baara ye maintenant an ye avant projet la an ma sɔn k'an sen don an ye kuma caman fɔ an ye mouvement caman kɛ maintenant kuma min na sera projet yɔrɔ ma o ko cadre ma bon fɛn fɛn fɔ an ma ban a la mais sani aw ka kuma fɔ bɔlɔn na a ye n'a don commission kɔnɔ an y'o baara kɛ effectivement an ye mɔgɔ fila bila ka taa o baara kɛ an y'a fɔ mɔgɔ fila ɲɛna clairement a ye taga révision de défense pas une nouvelle constitution an y'o de consigne d'o ma mais o taara effectivement o y'o défend voilà tiɲɛ
o y'o défend mais o y'a ye k'a fɔ non minnu jama mun cayara o mɔgɔ 190 à peu près jama fanba ko non c'est une nouvelle constitution o kɛlen cadre ko u ka bɔ u ka bɔli nana kɛ gɛlɛya ye cadre ye en fait an ye profil ba kɛ mun mina baara banna campagne daminɛna cadre entité o y'o prononcé n'o yɛrɛ tɔgɔ ye parti bɛ cadre kɔnɔ n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni i yɛrɛ tɔgɔ ye mais i tɛ kuma ni cadre tɔgɔ ye officiellement cadre ma consigne di ka voter oui an ma consigne di ka voter non ne ka parti ADRP an ye consigne di clairement k'a fɔ mɔgɔw ka voter non parti fana dɔw tun bɛ cadre kɔnɔ minnu ye consigne di ka taa voter oui mais cadre yɛrɛ ma consigne di en tant que tel donc yɔrɔ de la fɔɲɔgɔnya fosi tɛ yen ambiguïté fosi tɛ yen mais mɔgɔw b'a ye de faamu puisque a bɛ regroupement dɔ kɔnɔ donc ça veut dire que ne kan ka kɛ kelen ye donc pour mɔgɔw fɛ n'aw ma ɲɛ aw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kelen kan ka kɛ kelen mais ni ko sera fo sisan jɛkulu kɔnɔ an bɛɛ bɛ jɛkulu kɔnɔ ka hakilina kelen de lafasa pour que ko ka ɲɛ bon mɔgɔ caman ma se ka ye de faamu ko dɔn n'a ma ɲɛ o kɔnɔ jɛkulu kɔnɔ décision kelen de kan ka ta soit an bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ an b'a kɔnɔ ou bien an bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ an t'a kɔnɔ mais n'a nana kɛ ko jɛkulu an bɛɛ bɛ jɛkulu kɔnɔ an bɛ hakilina kelen de défendre mais a sera yɔrɔ dɔ la bɛɛ bɛ taa kuma i ka jɛkulu kɔnɔ bon mɔgɔ caman fɛ e nafa bɛ o jɛkulu fara ɲɔgɔn kan in na tuguni est ce que jɛkulu tɛna kɛ k'a fɔ ka sigi fɛn dɔw de kan. oui n balimakɛ i ma yɔrɔ min faamu c'est que d'abord c'est un cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel an y'a tɔgɔ falen kɔfɛ quoi. oui kosɛbɛ. ka nin bɛ yen n'an bɛnna fɛn o fɛn kan an bɛ jɛ ka décision ta n'an ma bɛn fɛn o fɛn kan yɛrɛmɔ hɔrɔnya bɛ parti bɛɛ lajɛlen bolo ka taga gérer i dan na mais i tɛ se ka kuma ni cadre de tɔgɔ ye o bɛ yan mɛnna o kabi cadre créera an bɛ ka baara kɛ ni o sira ye wa fo bi an bɛ ten de maintenant comme constitution yanga tun ka bon a kuma tun ka bon peut-être que o de y'a to mɔgɔ caman bɔra an ka système de gestion ani an ka baara kɛcogo kalama sinon nin bɛ ka kɔrɔ n'an bɛnna an bɛ décision ta an bɛ communiqué kɛ an bɛ jamanadenw kunnafoni n'an ma bɛn bɛɛ bɛ se ka kuma. ok mais n'i ye nin jateminɛ kɛ sisan an bɛ nin ko min kɔnɔ i bɔra k'a fɔ jamana n'i ye jateminɛ ka kuma ka gɛlɛn parce que i mana kuma cogo o cogo pour que a ka ɲɛ n'a ma fɔ i ye fasoden jugu ye a bɛ fɔ ko peut-être i tɛ autorités fɛ ka sɔrɔ peut-être jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka hakilina bɛɛ n'i ka yeta i b'a sɔrɔ e ɲɛ bɛ fɛn dɔ la cogo min ani ne ɲɛ b'a la kelen tɛ mais i bɛna sɔrɔ bɛɛ n'i ka degré de patriotisme jamana kanu niveau bɛ ɲɛ ni ko minnu bɛ ka kɛ bi est ce que an tɛ se k'a fɔ ko bi liberté d'expression yɛrɛ bi c'est à dire kuma kɛcogo yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya parce que hali médiaw yɛrɛ bɛ k'a datugu parce que ne bɛ ka fɔ non an yɛrɛ datugula yan parce que juste ɲɛmɔgɔ ye édito dɔ kɛ min tun tɛ taa jamana o datugula a kama alors que texte kɔnɔ a bɛ yira k'a fɔ c'est un journaliste ou bien journaliste bɛ se k'i hakilinata di jamana kunkan ko kan mais ko minnu bɛ ka taa bi est ce que an bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na ko mɔgɔ kan ka siran min ye liberté d'expression ko o bɛ ka menacer jamana in kɔnɔ yan. oui c'est que i ye fɛn dɔ fɔ tuma min na o joliba ye gɛlɛya sɔrɔ cadre ye délégation formé ne yɛrɛ tun b'o délégation na ka na fɔ anw ye politique mɔgɔw ye an ka kɛlɛ dɔ ye jamanaden bɛɛ ka a ka hakɛ sɔrɔ wa jamanaden kelen bɛɛ ka hakɛ dɔ ye liberté d'expression ye liberté d'opinion i fɛla i k'a fɔ i ka hakilina i kungilenna i ka se k'o défend ka sɔrɔ i ma don mɔgɔ si gasi la o ye anw ka raison d'être dɔ de wa an b'o défend maintenant jamana fonctionnement c'est des hauts et des bas tuma dɔ la a bɛ gɛlɛya tuma dɔ la a bɛ nɔgɔya bon transition yɛrɛ je pense que a dɔnnen non an bɛ transition kɔnɔ ka d'a kan o ye n gara da fanga na donc n'o ko sugu kɛra hakili de bɛ baara kɛ quoi voilà k'a fɔ ko mali la liberté assurée don o fɔli ka gɛlɛn bon k'a fɔ fana ko liberté tɛ yen o fana ka gɛlɛn parce que ne bɛ ka émission kɛ je ne suis pas inquiété ça veut dire qu'il y a une dose de liberté de respect des principes mais hali sisan dɔ de kan ka fara kan c'est que pris condition de man ka y'a la restriction de man ka y'a la c'est que partout où mɔgɔ kan ka hakilina fɔ k'a défend i fɛla fɔ dans le respect des textes du pays o tigi kan ka dɛmɛ de wa an bɛ o de la parti politique caman en tout cas an b'o de défend wa kuma o kuma ni mɔgɔ dɔ ye problème sɔrɔ an bɛ bɔ k'o kɛlɛ kɛ an bɛ bɔ k'o défend an tɛ mɔgɔ ɲɛda filɛ o la an tɛ parti pris o la o mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ
i bɛ fanga fɛ i tɛ fanga fɛ i ye politique mɔgɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ an jalaki ko politique mɔgɔw tɛ foyi ye a donna tan a bɔra tan mais n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u ka liberté la an bɛ tila k'o défend mɔgɔw t'a faamuya mais bon c'est un peu ça hein parce que n'i k'i b'i da don jamana ko la bon nin gɛlɛyaw fana bɛ dɛ parce que kuma dɔ la mɔgɔw fɛn b'u ranger o b'o de fɔ kuma dɔ bi problème bɛ ne da la sini a bɛ se ka k'i da la donc o la an tɛ mɔgɔ ka coloration filɛ an t'a lajɛ i bɛ ka bɔ couche mun na an bɛ bɛɛ de défend en ce sens donc je pense qu'on doit se battre pour les libertés. Ok, d'accord. Maintenant, c'est ça, quand on voit qu'il y a un temps de makaba, et RF, c'est ça, en béni ko inkono. Solution de ça, que Jumedi, pour que vraiment, jamana, nga se ka yara soro, nga se ka bo ni bisi pasaina, vraiment, ka nyeshi développement ma, ya foto parce que au delà de bisi ka jamana l'avancée. Oui, solution te d'oreille, c'est que beki ka kuma kan time. An laidu ta, jemma nyena. Parce que transition de do, il faut que de kapo, ame transition kono. Contexte où il y a transition de un délai d'offre au délai qu'à respecter. Maintenant au délai mon bateau en beau délai respecté moni monde kan ke condition minimum de kan a rempli pour que le délai respecté. Maintenant là autorité de pareil autorité de kan évaluer qu'a faut un mogo be ni là pour que le délai respecté. Maintenant acteur tout communauté internationale ou l'oubo quoi demain état mais tant qu'il y a nos maquets en état d'ombi donc il faut projet donc à projet un candidat c'est que objectif moi défini c'est pas clair au nom de dos c'est que hal na kadi atri qui demain ami de choko donc ça il faut que tu donner kasi qui me répond mais donne d'aller non et il jole non demain ou demain li besoin à gela donner autorité ka lajé les 5 mois restants besoin d'humain pour me robe monde là monde kan ka kɛ an b'a kɛ cogo di olu de b'o dayira n'o kɛra acteur bɛɛ bɛ fara o kan communauté an bɛ a bɛ an kɔnɔ minnu bɛ na an sanctionner olu de bɛ na an dɛmɛ pour que nin doni ka bɔ Mali da la sur tous les plans sur le plan sécurité sur le plan militaire et sur le plan financier je pense que o de a solution mais tant que n'a yɛrɛ ma dɔn qu'est-ce qu'il faut faire sur le reste du temps a bɛ gɛlɛya an ka se ka solution sɔrɔ. Ok, kuma. Bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ bɛ ka an lamɛn nin waati na k'i yɛrɛ fo i mun ye occasion di yan i ye n siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma renouveau kan joliba kan excusez-moi n kumana radio caman télévision caman mais joliba n delila ka na yan dɛ mais ka kuma a ka ondu kan nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye mais n b'i fo n b'i waleɲuman dɔn je pense que nin y'a fɔlɔ mais nin tɛna kɛ laban ye n'Ala sɔnna donc bɛɛ ni ce i ka kulomanjɔ la. Ok, n'Ala sɔnna n'Ala sɔnna a bɛ wele la sabula an y'i wele i nana an ka wele kan jaabi o diyara n ye sabula an y'o de fɔ jamana in kɔnɔ kuma gɛlɛyalen don kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman de bɛ yen o sirannen don ni ɲɛ b'a la parti politique ɲɛmaa caman tɛ kuma parce que ko caman de bɛ dugu in kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw kan ka kuma surtout bi bi in na kuma yɛrɛ bɛ ka ɲini ka gɛlɛya i mana kuma dɔ fɔ a mana taa yɛrɛ sɔrɔ ten i bɛ taa ko cybercriminalité wa i bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ yen donc a ko in bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ donc an bɛ bɛɛ fo nin waati in na k'an ka ɲɛmaa fo min ye Atɛri Alidu Mayiga ye an b'ale fo min ye an b'a fo nin waati in na o ye ne yɛrɛ tonton ye ka ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Usena Miɲɔgɔn Gindo n b'o fo Banɲagalakaw fɛ n bɛ Madu Jɛnbɛ fo ka gouverneur Elbechir fo Umar Gindo o ye ne kɔrɔkɛ ye o fana ye chargé de com ye gouvernorat la Banɲagara an b'o fo n ka jiginna commune de Jaminati la n y'o de fɔ le maire Seydou Kelepli n b'ale fo min ye ne yɛrɛ tonton maire kɔrɔ directeur kɔrɔ ye Alaji Jɛp Kile n b'ale fana fo ka Kanda Soyiba n'a ka mɔgɔw fo surtout nin baara min kɛra ka dugutigiw yɛrɛ valoriser n y'o de fɔ commune de Jaminati dugutigi olu kɔni y'u ka médaille sɔrɔ ka kɛɲɛ ni préfet bɛɛ kun taara ka kɔlɔsi min ye Seydou Kelepli ale min ye maire ye k'ale ka yamaruya kɔnɔ an b'o fo Tubarekaw fɛ yen n bɛ Sumala Kulubali fo a n'a ka denbaya n'a muso ɲuman Aminata Kane n b'o fo nin waati in na ka bɔ yen ka na nin waati in na Yara Munkolo n b'ale fana fo ka bɔ Seydou Mayiga u ka foli bɛ yan Alamin Mayiga n b'ale fo ka ne yɛrɛ tonton sabula kɔrɔbɔrɔ ninnu bɛɛ maa ɲɛnama kelen bɛ yen o de ye Yasin Mayiga ye n b'ale fo nin waati in na ka fɔ ni Ala sɔnna ni Ala m'an ka jɔnjɔn jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ an tɛ bɔ fewu ka sɔrɔ u ma ne yɛrɛ ka Kalijata n b'ale fo nin waati in na min ye surveillant jeune surveillant mariku compétent n b'ale fo
ka bɔ ni Zumana Kulubali ye min ye mairie Baginda mairie kɔnɔna na un jeune brillant